show jaban la ba ko mun bon fle dungu do maliko nani maliko kan fuli bo bala jelen to sigaro la amana ke jin dugu la on ba ko wati ta dungu ko ngan flash bi mananga in lame am bo bala jelen fo ko bala jelen to sigaro la be tarata juin kalo cliché kin samba fla ni mu an fla kunafoni damne amba damne na nga jamana nyama colonel Assimi Goita haleka kunafoni baw ale koni kaleka mi ke hode koni ka be akase ko bala jalen ke ka jamana kono dunde kuma be ani wakati be awase ko bala jalena anga jamana kono nyama o kum sen fa kono billa kase anga khol so bala mi yere kono be anga quartier ko ba dola na mi se ka fore ko olu ye Bamako quartier folo ye no yere de koni ye bagadaji jamana nyama hale billa kase bagadaji o khol so la mi yere na kontra jimbo dondi yen ko ka keni jiko gela mi yere kono humbe o khol so la mi na mbola done ka fokunu koni jamana nyama jimbo do keme flalani mi na be ko yala ko di duku kono do ma foka se faba kono na do ma munu yara koni ni juko gele abula o kum se fe hambola done ka foko jamana nyama on ga mobulu mi mewele ko minu bisi wala sa kon be se ka barakalo dem ko jamana nyama wi o din binan fene di anga lujura toma wala sa olu fene be se ku yere de metogamna mobli hadira anga kene aso mi yere koni sigilino anga marada nan fokata se kati kono na kene aso ma ko mobli dira olu bela jelema wala sa olu bela jelema be se ku yere de metogamna alisa de mema bani anga jamana nyama akoni yo groupe électrogène blani baraka yoro kelengelena pela jelena groupe électrogène hale de fin sa fin min kono be meneni courant tigara on jamana nyama yi groupe électrogène dini chake da kelengelena bala jelema wala sa obese ku gira de meto gamna baraka na jo alni courant tigara o kum senfe on jamana nyama hakoni ni baraka ka benaka ngata kerenkere ni sankele homi yere na bola done aka fo ko salo juin kalo kle wolon vla samba fla ani mo kon kelen ko jamana nyama sigira kerenkere ni ala fanga mi yere na kon wo jaso bandawula mi yere ni akoni ni barembe kurumo kare kunu ka be aka fanga ta sankele ma o kum senfe on jamana nyama hale koni ayira ka fo kale koni ni miriyen soro ka keni ale kon kume anga jamana to ko dawla kelela ko kale to ko dawla keleka kale koni ya donga fasa ko jamana kono don yere koni mako be de mala ko jamana kono don torolo no ko sebe o kum ne senfe anga jamana nyama koni ala tike ka fo koni baranyuma minale be kake ale te baranyuma intike fale koni ka wuli ka bo fangala wa koni bara kelengena bela jelen wari yere koni be ka bo faso ka na folo de la ba ko jamana kono den bela jelen yere de koni faso na folo kaka wa ale be fen bela jelen ke wala sa faso na folo hayra koni ka bela jamana kono don sahula ne kum senfe ambola done aka fo ko jamana nyama hanaka ministry bela jelen mini ko inkene ka fo ta se ministry nyama kalan ko ministry maliki jaw nali yanga sharia sumba ta oro no de sente ale kumbe ni kenen ka fo ta se jamana chake da oro mogo babaro ma ulu bela jelen ara kumbe kan ni ko inkene ka wala saka ni ko nyina ma anga jamana nyama fe mi na ma fo ko tari ko anga jamana nyama ni hakili nyuma mi sor wala sa kasika anga jamana deme ka alisa ala ka so hakili nyuma na wala sa deme woro bela jelen kana wala sa anga gele ko mi ba anga jamana kono abseka ba anga jamana kono to gamina nantara siraba kan kasara kuna funula ambala dona ka fo ministry mi sigre no siraba ka ko kunka nale yere de koni madame Dambele Madina Sisugwe ali bora ka bulu no blasemenke ni na be kan ni jamana kono don fe kana kana ala mo mun yere koni ka bulu ma fe sin fla fo kata sin sawa makulu bela jelenka kaski do na ko koni be bulu siraba o san fe baw are koni ayira ka fo sam ko accident munu be ke an fa ba koni ya koni yata kemesara da la bulu ma fe sin fla fo kata sin sawa ma olu de ta ka jugun ko ina ko sebe ko kum sen fa le kon bala nyinu bela jelen fe u ka fe bela jelen ko ka kaski do wala sa ku yere nin kisi hanu mo mi bu ko fe ko fene nin kisi ko kaski o ka ke bulma fen sin flani sin sabab la jelen talay alsa nantura kalan ko kuna funu konnana ambola done ka fo kon wa jagulba misiglo na lebe bulu ko association albarka ko lu yere kon fene boraka de me kerenkelene do an holta ko ta fan falala ulu kon tara dugula dugumi be bulu ko gombala kata ulu ka akol so briki din foloda wala sa kalan ko gela mi fene be o dugula do na ulu kon ka seka akol so nyana masoro ani ka seka kalan nyana masoro to gamina an alisa nanturanga jamana nyama colonel Assimi Goita aleka kuna fununa kuna ale kon boraka bulu no blaseme ke bulu no blaseme mi rano kono kuma walala onga jabrani soba san fe no yere de kono wartemi ayo ka la sigidin fe no yere de kono colonel Abdoulaye Maike mi na kon boraka ida ka fo jamana kono duna ko jamana chama chafanga kun tala janya ko yere kon beta kalu mugan nani na mi yere kon damina
marsi kalo kile mugani woro temene ku yɛrɛ kɔni ni ko in kɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sun yɛrɛ no o yɛrɛ de kɔni sariya mugani filana ye n'o be loi 2022-01 kɔnɔ ka kɛ ni février kalo kile 25 san 2000 ani 22 kun kan min no o kɔni be an ka jamana camancɛ fanga sɛbɛn kɔnɔ n'an b'o fɔ ma ko charte de la transition ko nin ko in tara ka bɛn ni o sariya sunbaw ye ka yira ka fasa kan ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ale kɔni de bena kalo 24 kɛ an ka fanga la. Nantara segu ni dongo kunkan ko kan hambala dɔnniya ka fɔ ko ministre ɲɛma n'o de Choguel Kokala Mayiga ale ni cakɛda ba dɔ ɲɛma n'olu kɔni sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la machimafɛnw kunkan ko kan n'o yɛrɛ de kɔni tablette ye fo ka taa se ordinateur ma a n'a nɔkanfɛnw n'o yɛrɛ de kɔni ye monsieur Ronald Amiel ye o wulila ka se anw ka ministre ɲɛma ma minnu yɛrɛ kɔni tara yira la ka fɔ k'a kɔni ka di olu ye olu ka cakɛyɔrɔ dayɛlɛ cakɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni be ordinateur fo ka taa se tablette ma olu baara ko ɲɛnabɔ anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira ka fɔ ko nin ko yɛrɛ kɔni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ farafina tile bi y'a bolo fɛ wa ko n'olu yɛrɛ kɔni ni cakɛyɔrɔ in dayɛlɛ k'olu bɛ se ka baara di sifina ka denmisɛnnin mɔgɔ 200 ma baara min yɛrɛ n'u kɔni bɛ fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan septembre kalo la anw ka jamana kɔnɔ o kun senfɛ anw ka ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale kɔni y'a yira ka fɔ k'ale ka foli b'u ye kosɛbɛ ko bawo k'anw ka baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ machimafɛnw na n'o de ordinateur ni tablette fo ka taa se téléphone ma k'anw ka baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ko la min sɔngɔ yɛrɛ kɔni ka gɛlɛ jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ ko ni cakɛda yɔrɔ bɛna yɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ walasa o ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ko kɔni tɛ se ka kɛ foyi ye tari maliyɛnw bolo. ka don jamana kɔnɔna kunnafoniw na an bɛ taa Bafula bɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ wagati jan bɔ Bafula bɛ k'aw yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a laɲini k'a fɔ ko tasuma kɔni bɛ wuli Bafula bɛ n'a dugumisɛnninw na tasuma min yɛrɛ ni wuli tɔgɔma dɔ la min n'u kɔni bɛ ka a yira k'a fɔ ko ni zena ko tasuma yɛrɛ kɔni wulila Bafula bɛ dugumisɛnnin dɔ la n'o yɛrɛ de kɔni ye Bamafile Uliya ani Gunkan Guba ko tasuma wulila ni dugu ninnu wuli tɔgɔ la ni olu duguladenw yɛrɛ kɔni si ma ko sɔrɔ a la ko nka ko tasuma kɔni ma mɔgɔ bɔ n'a ninan ko fɛn tiɲɛ ta cayara fo ka taa se bangew ma k'olu bɛɛ lajɛlen sara ni tasuma ko in kunfɛ min yɛrɛ ni u y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ko ningi ko tasuma sera olu bɛɛ lajɛlen ma k'u kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u k'olu dɛmɛ walasa ni tasuma wuli min kɔni bɛ Bafula bɛ n'a dugu kɔnɔ ni ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la ko u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa fu bɛ se ka siri ni ko in danna cogoya min na ɲɔni a ka se nin bɔ ma. N'an taara an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw bolofara min bɛ n'o bɛ wele ko armée de l'air olu ɲɛma n'o de ye Alu Bajara k'ale ni Algérikaw ka finitigilamɔgɔw ɲɛma dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale yɛrɛ de kɔni ta ye pankuruko ye n'o ale kɔni ye général Cheblaou Arachid ye olu taara ɲɔgɔn ye la kunu ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko Algérika ninnu olu nalen don walasa k'u ka dɛmɛ don anw ka jamana kɔnɔdenw ye ka kɛ ni armée de l'air ka kɛlɛ kunkan fo ka taa se sanfɛ pankuruw minɛ cogo la. Alisa finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na n'u bolofara n'o de ye douane olu fana ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ ko mobili 14 kɔni donna anw ka faba kɔnɔ mobili 14 min yɛrɛ n'u olu kɔni t'a dɔn min kɛlen don a la bawo ko sigasiga kɛlen don ni mobili 14 na ko yɛrɛ kɔni kɛra juin kalo tile 5 ni mobili 14 tɛmɛna ka don anw ka faba kɔnɔ yan kunnafoni jɔnjɔnlen m'a sɔrɔ ni mobili 14 kunkan ko la o komi senfɛ anw ka douane mɔgɔ fana kɔni ni mobili 14 minɛ ka taa n'a ye u ka cakɛyɔrɔ la n'o ye Falajɛ ye walasa u kɔni bɛna taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ni mobili 14 kɔnɔ. Jamana kɔnɔna kunnafoni an bɛ taa Mopti min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu sufɛ ko Bamaciwale mɔgɔ olu ni finitigilamɔgɔ karila ɲɔgɔn na kunu sura Mopti dugu kɔnɔ min yɛrɛ n'an ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni sera ka wuli kɛnɛ kan joona joona fo ka taa se sanfɛ pankuru min b'u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen bila baara la kari ɲɔgɔnna bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ a yirala k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni sera ka taa kari Bamaciwale mɔgɔ minnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni ko in kɛnɛ kan k'an bɛ wagatinin min na i ko sisan nɔ ko basigi o kɔni seginna Mopti dugu kɔnɔna la. Alisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ogo Sagun ale bɛ Bankasikaw ka mara la ko Bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara ye ka taa bin o duguladenw kan u ka binni senfɛ u y'an ka finitigilamɔgɔw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofara min bɛ wele ko kɛlɛtigi olu wulila ka se nka olu wulilen ka se u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni sera fo sufɛla yan fan fɛ anw ka nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛlen ni miniti 30 olu ma taa Bamaciwale mɔgɔ foyi sɔrɔ nka olu kɔni taara u ka baarakɛnɔ sɔrɔ bawo u y'a yira k'a fɔ ko ni Bamaciwale mɔgɔ ninnu kɔni sera ka boli ni misi 10 n'a nɔ
mankan fɛn min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma se k'u nɔ minɛ ka kɛɲɛ ni si kunkolon don wa k'o siraw fɛnɛ ma ɲi min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko halisa Ala ka sebaya di an ka finitigilamɔgɔw ma ni bamacɛwale mɔgɔ ninnu kan. Halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunun sankaw fɛ olu kɔni wulila ka so n'u ka sumansiw y'u k'a labato so la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima kerecɛnw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka diinɛ ɲɛmaaba min n'a bɛ yen n'o de ye évêque Abbé Frédéric k'ale yɛrɛ de kɔni ye duwawu don ni sumansiw ninnu kan u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛra sa walasa u kɔni bɛ ka ɲina samiya kalifa an dabama la walasa a kɔni ka se ka samiyaji ɲɛnama d'a ma ani sɛnɛfɛn ɲɛnama walasa masa Aramani ka se k'o nɔgɔya sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen o hukumu de senfɛ sa sɛnɛkɛla minnu yɛrɛ n'olu ye kerecɛnw ye olu kɔni wulila ka se évêque ma a kɔni ka duwawu k'u ye simansiw sanfɛ walasa ɲina samiya a bɛ se ka kɛ tari ye anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na o hukumu senfɛ évêque kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɔni bɛnna n'olu ka ɲɛnajɛ dɔ ye n'o bɛ wele ko fête des Pentecôtes min ni évêque y'a yira k'a fɔ sa k'Ala k'o ɲɛnajɛ diya kerecɛn bɛɛ lajɛlen na. Halisa n'an tora kunnafoniw kɔnɔnaw la an bɛ taa Maɲina min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Maɲinakaw ka dugumisɛnnin bɛ yen n'o bɛ wele ko Gukuto olu kɔni bɛ ka pɔn jɔ pɔn min yɛrɛ n'u sifinnaka denmisɛnninw yɛrɛ de kɔni wulila k'o jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugumisɛnnin min bɛ wele ko Maka dugu olu wulila k'o jɔ walasa samiya fɛ sira kɔni ka nɔgɔya o dugumisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin baara jalan bɛlɛn kɛra duguladenw yɛrɛ fɛ min yɛrɛ n'u kɔni y'an ka sefa wari 6,000,000 de bɔ min n'u ka mairie fo ka taa se dugu kɔnɔna denw minnu bɛ dugu kɔnɔ ani minnu bɛ dugu kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bila kana walasa nin pɔn bɛ se k'a jɔ cogoya min na nka sisan u kɔni kɛlen n'u ka dɛmɛ ɲini dɛmɛ minnu y'a yira k'a fɔ k'u mako kɔni bɛ siman de la walasa u bɛ se ka nin baara tɔ bɛɛ lajɛlen koromo kari cogoya min na Maɲinakaw ka marada la. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa an ka page noire sanfɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka minisiri min sigilen don jamana kunkan ko kɔfɛ ko ɲɛnabɔli ma fo ka taa se a bɛ bɛn don farafinna duguw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na n'ale yɛrɛ de kɔni ye Alimadu Ag ye ale kɔni bolonɔbila sɛbɛn bila ka na min a y'a yira k'a fɔ ko ale ka secrétaire général n'o de ye Jean Tangara ye k'an daba man ka wele sera ale ma ko min yɛrɛ n'a sukoya bɛna kɛ anw ka faaba kɔnɔ yan alamisa don juin kalo tile 9 san 2022 a dagayɔrɔ la a ka denbaya la n'o yɛrɛ de kɔni ye marakala min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye ko a y'an kɔ kiti min na k'Ala k'o nɔgɔya hanamina ta jɛmin na Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Mali kunnafoni show jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a k'an bɛn an b'a fɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen sago k'i ye Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina k'o nɔgɔya a k'an bɛn.